أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله لا يستعان إلا به والحمد لله لا حمد إلا له والصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wale nyuman do foli ani tanni ante segante nyine ko kerengere aw ye sanga ani wati balajale aw minnu ba ka baraw bla kaw sogalen to shirifla la mali kono fogata se mali koka ama fo aw dangana anga jemka mandi keneka ladabu kene jogo nyuma abiseka sabati anga sigidaw konana anga dembaya konana ina fo silame ala nyini chogumna ina fo muhammadul mustafa kisi annema bama ayan yamara chogumna o hokmu konana ina fo lada do chogumina ananga malimatu baw bi ni ala sonama femye madame Traoré Seyda Hindo Kulubali ani ale de bina masala. Seyda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kon basitila basi foitino alhamdulillah mashallah. Fogata se anga malimatu madame Makaji Seyda Fatima Sauvane. Seyda kon basila alhamdulillah malatan basfeti mashallah au bismillah ladabu kene kan kokura ambado inafo anyafo nyana chogomina neni au ambela jelemi seka blasrali kan soro ka faida usoro lamo ke chogo nyuma anga demaya o jogo nyuma miseka sabatu kono anga société marabi seka labolika kono inafo slamale anyine anfe chogomina o hokmu kono na bi andabina se temu mabi nama fo dakun anafaka bonko sebe no de sigi nyogonya ye dana nyogonya silamea dina ere mun fo aka dana nyogon ye joni ye ani hake jumen fene bi nyini silame fe igaki i dana nyogon ye ni ala sona ma ni wati ma anta antege ma amina masala ni dakun ne ka o hokum konna na anga nyini ngali folo ka nyeshi Seyda Madame Traoré Seyda Hindu naam o de amba me kuma chama dana nyogonya o ma dana nyogonya yere jume alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah. Seyda ika nginingali ndiarangi ambi aw fo ka barkada tele shirifula laje bagaw be mali kono ani mali kokan o ko fe ambi aw fo nginingali na ne ka famuna Seyda sigi nyogonde mogo nini mogo collaborer la clé journée kono wal makata sogo makata wula Seyda we français ta fo bamananga clé konna la sogo makata wula wal mai boli ka so ini mogo mi sigi ke sotarama kono wal ma taxi kono olu be sigi nyogon yi wa sigi nyogon ya abi kla ro fladila ini mi sigi ke wakati ani ni mi sigi ke wakati ja wakati ni fitini wal ma wakati ja olu be isigi nyogon nango dana nyogon sigi nyogon be sugula barada la kabila la du kono mogo sigi nyogon mogo Seyda ni dugu jela ka se kile bima ni no jena ka koke hali san na to dona jiri koro ka sansumaya mne sanga teme awkan o be isigi nyogon Allahu akbar surumani jamja sigi nyogon be ni bela mais sigi nyogonya janya o de ina fo furu nyogonya balmaya kabila kele walma du kono luanse nyogon I kansnamso I balma koromso we balma dogoni ni be sigi nyogon yi mogola Seyda Allahu akbar yawo anye family soro ola Seyda Fatima ne ko e fene bi se ka faranga jumendi ama sigi nyogon walima na soro kurane haya beno mime kuma sigi nyogonya ka walima hadisa ibiseka udonye fanyana alhamdulillah rabbil alamin ame be fo ka be barka da ka be wala nyimando anga Seyda bora ka min fo stanno sigi nyogonya ka ni ko mogo ma ko nanga sigi ko nanga keledi e bi ka do ta dugu konnana sotarama mana Seyda e sigi yoro do la ni mogo do sigi la nyogon kerefe ay fol ma ko I sigi nyogon donc I jija I sigi yoro munna I ka sigi ladabuye I ka kila ka wuli ladabuye ani marake tugo nyuma abi fo ma ki sigi nyogon sotarama konna bete kila kuma na sigi nyogon ka caya sabla kadaka jibla na ko tanku di Muhammad maneman kishibai aba fo Muhammad I sigi nyogon anna ko ta
kira ko k'ale y'a miiri ko n'ale sara k'ale sigiɲɔgɔn bɛna dɔ sɔrɔ a tiɲɛ na tellement que sigi fɔra a ye ka gɛlɛya Jibirila fɛ fo kira ye nin fɔ donc a ka kan aw ni ne an bɛ k'an janto an sigiɲɔgɔn na kira ko an ma cogo di hadisa kɔnɔna na ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu jarahu hadisa tilala ka na n'a ye tuguni ko fala yu'zi jarahu hadisa in nago fila kɛ n'a ye ko ni mɔgɔ min kɛra k'e dalen don Alahu subhanahu wa ta'ala la Seyda ala danaya ye fɛnba ye ka tila ka da lahara jɔ donna n'o ye sakakun ye k'i k'i sigiɲɔgɔn bonya a tilala k'a fɔ tuguni k'i ka tɔɔrɔ kana s'a ma ni fɛn fɛn fɔlen filɛ sigi la ninnu bɛɛ lajɛlen i ka bonya ka s'u ma i ka karama ka s'u ma i k'i jija tɔɔrɔ kelen misikala zirati kana bɔ e yɔrɔ ka ɲɛsin i sigiɲɔgɔn ma a bɛ fɔ o de ma ko sigiɲɔgɔnya. Seyda an ye faamuyali sɔrɔ i ka nin kɔrɔfɔ in kɔnɔna na i bɔra ka Muhamadu Mustafa kisi a nɛɛma b'a ma ale ka hadisa min fɔ nin ye Seyda an ka jamana kɔnɔ bi bi in na an ka sigidaw kɔnɔna na a gɛlɛyalen don kosɛbɛ a bɛ i n'a fɔ waati dɔw la i ka taa kerecɛn ɲini k'a k'i sigiɲɔgɔn ye walima waati dɔw la a bɛ jigin i kɔnɔ ko hali i ka bolisɔnna dɔ lajɛ i n'o tigi ka jɛ bi bi in na o ka fisa ka tɛmɛ silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ janaɲɔgɔnya o la an b'a dɔn k'a fɔ siga t'a la ne ni lajɛlibagaw an bɛɛ lajɛlen an bɔra ka faamuyali sɔrɔ kira ka nin hadisa in na hadisa min b'a fɔ an ye ko an kana an danaɲɔgɔnw tɔɔrɔ o hukumu kɔnɔna na an bɛ segin ka na Madame Kulibali ma Seyda ne ko kuranɛ fana bɛ mun fɔ an ɲɛna danaɲɔgɔnya kan. Alhamdulillah Seyda kuranɛ kɔni fan bɛɛ bɛ kuma sigiɲɔgɔnya kan sigiɲɔgɔnya yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ tilan 3 de ye mɔgɔ silamɛɲɔgɔn o sigiɲɔgɔnya bɛ i n'a fɔ i bɔla k'a fɔ cogo min kira min ye an ka ladigibaga ye ale ye kangari caman da an ye o yɔrɔ in na ka bɔ Ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ wa sigiɲɔgɔnya wɛrɛ bɛ yen mɔgɔ minnu tɛ diinɛ la u tɛ fosi la olu ni silamɛ bɛ sigi kɛ fo ka bɛn balimaya la wa mɔgɔ sigiɲɔgɔn y'i balima fɛnɛ ye i furukɛ y'i sigiɲɔgɔn ye o la Ala kumana sigiɲɔgɔnya kan fo ka se yɔrɔ jan parce que kuranɛ aya bɛ yen mun b'a jira k'a fɔ hali i ka jaga n'i y'a bɔ i bɛ se k'a di i silamɛɲɔgɔn ma cogo min i bɛ se k'a di mɔgɔ ma min tɛ silamɛ sigi bonya kama pour que a ka kɛ kelen a ka koto ɲɔgɔn ta la Seyda ni ko o ko bɛ e kun kan sani i somɔgɔw k'a mɛn sani i fa ni ba k'a mɛn i sigiɲɔgɔn de bɛ bɔ a kalama fɔlɔ pour que ka sigi nɔgɔya ka bɛɛ bila i ka bonya n'i ka hɔrɔnya kɔnɔna la sigi la fɛn o fɛn tɛ bɛn i ma i man k'o kɛ i sigiɲɔgɔn na que ça soit a silamɛlama don a kerecɛnma don walima a tɛ fosi la yɛrɛ de don aw ka daw de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ walima a ye kansinamuso ye walima a ye kɔrɔni dɔgɔ ye n'an b'a faamuya ko sinaya kuranɛ aya la sigi olu bɛɛ ye danaɲɔgɔn ye Seyda hali mɔgɔ woloden ye sigiɲɔgɔn ye fɛn o fɛn ma di ye kana kɛ a la n'i y'a ye Ala b'a fɔ k'an ka ɲumanya kɛ an sigiɲɔgɔnw ye a kɔrɔ de ye fɛn min tɛ bɛn i ma kan'o kɛ i sigiɲɔgɔn na n'i ye ɲumanya yɛrɛ n'i bɛ se k'a fɔ dakuru ɲɛ kelen fɛn min man di ye o ka k'i la kan'o fɛnɛ ta k'o ɲɛsin i mɔgɔɲɔgɔn ma et surtout i sigiɲɔgɔn mais Seyda bi bi in na ayiwa o contraire de kɔni b'an ka société o de bɛ yen bi o waralen don kosɛbɛ sabu ka da kan a faamuyalen don adamadenya la k'a fɔ ne dɔrɔn de ye nintigi ye sɛgɛ ne b'a miiri ni tɛ e la o de bɛ na ni sigi gɛlɛya ye fɛn min ka di ne ye ne bolo e ni o man kan o de bɛ sigi gɛlɛya sinon i b'a ye k'a fɔ an musow yɛrɛ ka côté ba de bɛ sigiɲɔgɔnya kɔnɔna la mais Ala Taala ka kumakan na suratu Nisa'i kɔnɔ aya 36 ale b'a fɔ ko i k'i mansaw i k'olu bonya i k'u ka hakɛw dafa mais i kana ɲina i sigiɲɔgɔnw a y'olu ta fɔ k'o gɛlɛya kosɛbɛ wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba k'i ka ɲumanya de kɛ i sigiɲɔgɔnw ye que ça soit i balima sigiɲɔgɔn don i kabila sigiɲɔgɔn don a ka butigi de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ misali la sa e ka sugu ka di sanni bɛ k'e kun butigi min nɔrɔlen b'e la sanni tɛ yen mais client nana fɛn dɔ ɲininkali kɛ o tɛ e kun a b'i sigiɲɔgɔn min kun dɛ a fɔ k'o bɛ yen o de y'i ka ɲumanya kɛlen o ye sannikɛla ɲɛsin o ma a k'a san o bolo a bɛ komi a sanna e bolo sabu ka d'a kan aw bɛɛ de ye nintigi ye aw bɛɛ de so la bi an tɛ se k'o a ka gɛlɛ kojugu a ka gɛlɛ wa a b'o cogo la hali du kɔnɔna la e ni ne ta de den ye ni ne bɛ yen ko o ko n'o tɛ bɛn ne ma k'o kɛ n den na ni n tɛ yen e fana kan k'i janto o de la nin bɛɛ de ye sigiɲɔgɔnya ye Seyda
ni bɛɛ bɛ jate sigiɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ fɛn min bɛ bɛn ma ani min tɛ bɛn ma kan'o k'i sigiɲɔgɔn na o de bɛ na ni sigi diya ni a taaɲɛ ye sera Alahu Taala b'o de ɲini an fɛ kuma bɛɛ a y'o de fɔ kira ye ka caya a ka kuranɛ ayaw la k'i k'i janto i sigiɲɔgɔn na hali i ka jaga n'a bɔla a di i sigiɲɔgɔn ma a bɛ sigi diya silamɛ do silamɛ tɛ o n'a ka kan a d'a ma a bɛ sigi diya wa b'aw funuw fɔ ɲɔgɔn kɔ sera ni adamadenya dilanna o bɛ dilan ni sigida ɲɛli de ye fɔlɔ sigida de kɔrɔ ye ko sigiɲɔgɔnmaw e ni ne faralen ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ wɛrɛ fara an kan a bɛ fɔ ko sigida jama de ye sigida ye bon jama sigida bɛ daminɛ du kɔnɔ de cɛ ni muso cɛ aw ye ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye den ni masa kansinamuso balimakɛ n'a balimamuso ninnu bɛɛ de ye ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye hakɛ bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya la inshallah ayiwa alhamdulillah an ye faamuyali caman sɔrɔ o la an bɛ ɲɛsin madame Makaji ma Seyda Fatima ne ko I yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye n'a fɔra sigiɲɔgɔn o ma jɔni jɔni an bɛ se ka jɔni jɔni jate mɔgɔ yɛrɛ sigiɲɔgɔn ye alhamdulillah Seyda sigiɲɔgɔnya yɛrɛ ale bɛ tila ka taa tilayɔrɔ 3 de ma mɔgɔ dɔ don I balima don I sigiɲɔgɔn don silamɛ don o y'a tilan fɔlɔ ye tilan filanan ye jumɛn ye mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ e sigiɲɔgɔn don silamɛ don mais I balima tɛ o ye tilan filanan ye tilan sabanan ye jumɛn ye mɔgɔ dɔ bɛ yen silamɛ tɛ e balima tɛ mais I sigiɲɔgɔn don ni fɛn fɛn fɔlen filɛ nin ye I balima ye min ye n'i sigiɲɔgɔn don Seyda o ka hakɛ bɛ yen I balima tɛ min ye ni silamɛ don n'i sigiɲɔgɔn don o fɛnɛ ka hakɛ bɛ yen o togoya kelen don e balima tɛ wa fɛnɛ ni silamɛ fɛnɛ tɛ mais o fɛnɛ ka hakɛ bɛ yen donc ni a ye nin bɛɛ dɔ sigi la bɛɛ k'i ka kɛta kɛ furuku kuma misɛnnin ko caman minnu bɛ sigidaw la aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna nɔgɔya ne kan ka dɔn ne kan ka min kɛ karisa la ne y'o dɔn karisa y'a dɔn a kan ka min kɛ ne ye karisa y'o dɔn Seyda kɛlɛ bɛ min kuma caman bɛ min donc ni bɛɛ k'i ka kɛta dɔn k'i ka kɛta kɛ sigiw bɛ nɔgɔya du kɔnɔnaw la cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ sigi de la mais hakɛ minnu bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ma se k'olu dafa aw ka sigi bɛ wolo ko cogo di est-ce que u b'a dɔn yɛrɛ bon n'u t'a dɔn n y'o de fɔ n ko ni bɛɛ y'i ka kɛta dɔn ka sɔrɔ k'a baara kɛ sigi de bɛ nɔgɔya e muso ye ne ye ne cɛ ye e ye an fila de bɛ ka jɛ ka sigi so kɔnɔna la o Seyda k'a kɔn denmisɛnninw sɔrɔli ɲɛ e tɛ ka ɲuman kɛ ne na ne tɛ ka ɲuman kɛ e la e ni ne ka sigi bɛ wolo ko cogo di pati kolonba o tɛ pati kolonba jɛya denmisɛnninw mana na sɔrɔ an denw fɛnɛ an sigiɲɔgɔn de parce que ni patron taara an ni an denw de bɛ jɛ ka sigi so kɔnɔna na min mana don bɔ kɛnɛ ma e sigiɲɔgɔn de don a ta ye so kɔnɔna ye donc a to aw ka sigi aw ka hakilina i yɛrɛ woloden o y'i sigiɲɔgɔn ye I ka so kɔnɔna la n'aw bɔra so kɔnɔ ni Seyda aw bɛna du kɛnɛmana la I burankɛ bɛ yen I buramuso bɛ yen I kansinamaw bɛ yen a bɛ fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko I sigiɲɔgɔn wa o bɛɛ kelen o kelen hakɛ bɛ yen ne ne kansinamuso y'a ka hakɛ ɲini k'a dɔn ne ye ta ɲini k'a dɔn an bɛ tile du kɛnɛ na k'a daminɛ sɔgɔma fo su si tɛ si tɔɔrɔ parce que min kan ka min kɛ o y'o dɔn sigi kɔni gɛlɛya ka sigi tiɲɛ k'a kɛ pati kolonba jɛ ye du kɔnɔnaw la quartier kɔnɔnaw la sigi faamuyabaliya de don sabula kira ko an ma ko mɔgɔ sigiɲɔgɔn ko du 40 I kini fɛ k'a bɛ fɔ o bɛɛ lajɛlen ma ko I sigiɲɔgɔn Seyda o ka ca dɛ a ka ca kira de ko ten nɛɛma ni kisi b'a ye o togoya kelen don I ɲuman fɛ du 40 nin bɛɛ bɛ wele ko e sigiɲɔgɔn e ɲɛ fɛ du 40 e kɔfɛ du 40 kira ko nin bɛɛ ye e sigiɲɔgɔn ye e bɛ nin bɛɛ baara cogo di n'i ka jogo ɲumanya ye ani ka kumakan ɲuman ani kɛwale Seyda mɔgɔ yɛrɛ fɛn bɛɛ y'i kɛwale de o sigi kɔni na n'i kɛwale ɲɛna ka jogo ɲumanya sɔrɔ ka mara sɔrɔ hali denw u tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ sigida la e du 40 e ka denmisɛnnin mana boli dɔrɔn ka taa kari ka don dɔ kan mɔgɔw ka cogoyaw tɛ kelen maraw cogoya tɛ kelen u bɛ tilen ka boli ka don aw kan aw fɛ baasi tɛ mais e dɔ gunnen bɛ ɲɔgɔn na sigi gasi kama sɔɔni bɛ boli ka don sɔɔni bɛ ɲɔgɔn bɔ ni gabakurun ye mais sigi togoya kama a k'a lajɛ aw ka ɲɔgɔn ka hakɛw dafa dɔrɔn n'o kɛra aw bɛ lafiya sigi la laɲini ye min ye n'o ye bɛn ye n'o ye basigi ye n'o ye kelenya ye o bɛ don aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ du kɔnɔna na fo kana se sigida ma ka taa fɔ du 40 ninnu na I kɛrɛfɛla fɛ parce que denmisɛnnin ninnu t'i sigi Seyda u bɛ bɔ u bɛ taa ka t'u sen a yɛlɛ u bɛ kulonkɛ kɛ mais n'u ye hakɛ ninnu dɔn dɔrɔn ka mara dɔ sɔrɔ du kɔnɔna na ka jogo ɲumanya sɔrɔ u ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma sigida la sinon ni den ye mɔgɔ tɔɔrɔ e yɛrɛ y'a tɔɔrɔ dɛ ko nin jɔnni ka den karisa den tɛ a e n'a bɛ sigi la o
e den de sera ma donc ni den sera mɔgɔ ma donc i yɛrɛ sera o ma mun bɛ ɲini an fɛ sigi la an ka jogo ɲuman ɲini ka don an yɛrɛ la ka don an denw na n'o kɛra dɔrɔn an bɛɛ bɛ lafiya sigi kɔnɔna na. Seyda i ka nin kuma ninnu a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan an bɛ waati min na bi an ka jamana kɔnɔ sigida kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la an mago bɛ jogo ɲumanya la an mago bɛ jogo ɲumanya la an ka sigidaw kɔnɔna na sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. Madame Kulubali, Madame Traoré. Naam. Aibi yafa dɛ. Seyda Hindu. Naam. Ayiwa Seyda Magaji bɔra k'a fɔ an ɲɛna sisan nɔ ko jogo ɲumanya de bɛ ɲini an fɛ an ka baara ɲɔgɔnyaw la an n'an sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ko du 40 kɔfɛ du 40 ɲɛfɛ du 40 kini fɛ du 40 numan fɛ. Seyda o ma nɔgɔ dɛ. O kumana o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara cogo di ni jogo ɲumanya ye. Seyda diɲɛ bɛɛ ye mɔgɔ sigiɲɔgɔn ye. Alahu akubar. Diɲɛ bɛɛ ye mɔgɔ sigiɲɔgɔn ye. N bɔla ka min f'i ye o kelen de don. Hadamaden ko o ko ti bɛn i ma k'o k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na o de ye filiba ye. Seyda ne ka e kɔrɔfɔ o man di e ye e fana man ka ne kɔrɔfɔ o bɛɛ ye sigi hukumu kɔnɔna ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn de ka ɲɔgɔn tabiya dɔn ka sɔrɔ ka na ni ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ye mɛ ni e ye mun kɛ ne na ni ne y'i lasigi k'a f'i ɲɛna a bɛ se ka kɛ a yɔrɔ la a bɛ gɛlɛya i ma mɛ kɔfɛ i b'a faamu k'a fɔ nin ye tiɲɛ fɔ n ɲɛna n y'o misali de d'i ma hali aw sigilen sotarama kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko dɔ ka pousse i sigiɲɔgɔn de don o b'a ban ka pousse a bɛ e tɔɔrɔ. N'a y'a sɔrɔ sa i ni ladamu ni mara dɔ bɔla so i tɛ ban ka pousse o de la ɲɛnamaya daminɛ yɛrɛ ye min ye o de ye jogo sabatiko ɲuman ye o la Seydina Ali b'a fɔ ko ni jogo ɲɛna mɔgɔ bɛ wele ko mɔgɔ mais ni jogo ma ɲa an ni bagan bɛɛ ye kelen ye kira ko i ni mɔgɔ mana sigi ka hali miniti 5 kɛ hali ni san bɛ ka na a y'aw sigi gwa dɔ kɔrɔ ka san laminɛ n'aw bɛ wuli aw ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ sabu o ye sigi dɔ de ye wagati ni sigi dɔ ye et surtout an minnu bɛ du kelen kɔnɔ an minnu bɛ jamana kelen kɔnɔ ni du kɔnɔna ma ɲɛ cogo si la sigida tɛ ɲɛ n'o ma ɲɛ jamana tɛ ɲɛ. O ma Seyda o ma minnu ka sigiɲɔgɔnya kelen don bolokuru ni banni fanɛni ye olu mun de bɛ fɔ olu ye. Seyda mara danya de b'a kɛ mara danya de b'a kɛ an ka Seyda bɔla k'a fɔ sisan depuis denmisɛnninw fitinin e y'u degi sigiɲɔgɔn bonya na i y'u degi sigiɲɔgɔn gasi dɔɔni na hali n'o den musomani furula ka taa yɔrɔ la ala tɛ pɛrɛn ni kuma ye Seyda. O b'a sɔrɔ ale marala e bolo ka hadamadenya gasi fɔ a ɲɛna a tɛ don mɔgɔ si gasi la a b'o cogo kelen na i den cɛman n'a maralen don hali n'i y'a minɛ k'a don baara la ani min bɛ tile journée kɛ ɲɔgɔn kan a tɛ nɛgɛ k'a tigɛ don o poche la wa i b'a sɔrɔ hali n'o taala ɲɛgɛn na ou bien seliji ta la a t'o kɔrɔfɔ parce que a degila o mara la o bɛɛ ye sigiɲɔgɔnya kadara kɔnɔna ye i b'a ye Seyda muso dɔw yɛrɛ ka sigi tellement a ka gɛlɛ fo ka taa fɔ an tɛ ɲɔgɔn ba dɔn an tɛ ɲɔgɔn fa dɔn mais dɔrɔn e nana i terimuso nɔ du kɔnɔ o ni a sigiɲɔgɔn min bɛ ɲɔgɔn na e b'o minɛ k'o k'i ta ye i b'a ye yɛrɛ ne yɛrɛ ɲɛ y'a ye Seyda dɔ ka gɛrisɛgɛ i n'a fɔ kɔnɔ wulilen tin wulilen ale panna a sigiɲɔgɔn kunna a ka du kɔnɔ ka t'i sara fo kari wɛrɛ sigiɲɔgɔn wɛrɛ la sigi gɛlɛya sera fo o bɛɛ ma an dun bɛɛ ye hadamadenw ye hakɛ dɔ bɛ an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ hali ni silamɛya tɛ hinɛ ni makari min yɛrɛ bɛ adamadenya kɔnɔna la an man ka se fo o bɛɛ ma ni sigi faamuna a t'o bɛɛ kun bɔ anw de ye ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safinɛ ye madama an sigi la madama an bɛ du kelen kɔnɔ an bɛ kare kelen kɔnɔ an bɛɛ ye an ɲɔgɔn sɔrɔ an fa adamadenya la o kɔrɔ ye an bɛɛ ye kelen ye min man di e ye dɔrɔn ka n'o kɛ ne la n'o kɛla sigi bɛ diya. Inshallah. Donc dakuruɲɛ kelen fɛn min man di ye a ka k'i la i fɛnɛ ka n'o ta k'o ɲɛsin i mɔgɔ ɲɔgɔn ma n'o kɛla dɔrɔn sigi bɛ diya inshallah an bɛ ala de deli faamuyali cogo ɲuman ala k'o don ani silamɛ bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ la Seyda an da bɛ walanda min na nin ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fɛn dɔ a nafa ka bon kosɛbɛ maliyɛn den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka sigi ka nin walanda ninnu lamɛn sigiɲɔgɔnya jogo ɲumanya i ka k'i comporter cogo min na i ni mɔgɔ ɲɔgɔn ka d'a kan an b'a ye k'a fɔ bi bi in na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ka société a bɛ yɔrɔ la a sera cogoya la a ma nɔgɔn hala dɔɔni i b'a ye k'a fɔ sigiɲɔgɔnmaw a dɔw sigiɲɔgɔnmaw yɛrɛ tɛ dɛ furuɲɔgɔnmaw fɔlɔ parce que sigi bɛ fɔlɔ o de la fɔlɔ furuɲɔgɔnmaw de bɛ tribunal la ɲɔgɔn fanɛni ni ɲɔgɔn banɛni na fo ka taa se ni gɛrɛya wɛrɛw k'a ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma luwansew de bɛ ɲɔgɔn samana tribunal la ka ɲɔgɔn bugɔ fo ka ɲɔgɔn jogini bɔ a la i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la hakɛ minnu fɔra
ani ladamu minnu fɔra ni bɛɛ lajɛlen y'i ka kɛta kɛ ni bɛɛ lajɛlen dan n'i danyɔrɔ la siga t'a la sigi ninnu a bɛ diya an bɛ ala deli hali bi faamuyaliko ɲuman ala k'o di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o la hali bi Seyda Makaji n kana fili tuguni ayiwa nin waati ninnu na Seyda ne ko bilasiralikan jumɛn b'i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an balakaw ma ka da kan k'a fɔ an b'a ye k'a fɔ ɲɛnamaya yɛrɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɛ segin an baw de ma muso de ye ko bɛɛ lajɛlen supasima ni muso ɲana ka ban an b'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲana donc sisan nɔ jumɛn de bɛ fɔ an balakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u k'u hakili to ladabu la sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la furu yɛrɛ ka fan fɛ ka sɔrɔ ka na kɛnɛmana na alhamdulillah Seyda ni ye ɲininkaliba ye muso de y'a bɛɛ ye o Seyda muso de ye ba ye muso de ye furumuso ye muso de ye balimamuso ye muso de ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ sopasima fɔlɔ-fɔlɔ ye donc a bɛ ɲini muso fɛ i ka ɲɛ san ni wagati yɛrɛ fɔ furumuso ma ɲɛ mɔgɔ i bɛ ɲɛ i yɛrɛ bakun de donc muso yɛrɛ de kan ka ɲɛ fɔlɔ a bɛ ɲini e de fɛ i ka ɲɛ o de kama fɔ baw ye ɲɛ ni ba ɲɛna siga t'a la a bɛ den min sɔrɔ den fɛnɛ bɛ ɲɛ n'a fɔra ko e de y'a bɛɛ ye mais ne m'a bɛɛ ɲɛ fo e y'a bɛɛ tiɲɛ Seyda o ma nɔgɔn dɛ donc a bɛ ɲini muso fɛ fɔlɔ ɲɛ sabali kɛ sabalibaga ye i ka kɛ muɲubaga ye i ka da ko maa na cogo o cogo Seyda n'a gɛlɛyara a yira i ka ala la n'i y'a yira ala la i ka ala wele ala bɛ n'i ɲɛnafilɛ o ala bɛ n'i jigi tugu a bɛ n'i tulomagɛ mais ko maa na cogo o cogo Seyda i surtout an filɛ Bamakɔ min na teri 120 bɛ e la a ma nɔgɔn dɛ e b'a fɔ o bɛɛ kelen-kelen na ɲɛna dɔ b'a fɔ ɲuman dɔ b'a fɔ juguman donc ni min ma kɛra juguman sira ye o bɛna ka ne guider k'e bila o juguman sira kelen kan ɲɛni min kan ka kɛ ɲuman min kan ka kɛ donc o tigɛ bilen a bɛ kɛ tiɲɛni ye donc n'a kɛra tiɲɛni ye sisan o bɛna don e ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se cɛ mansaw ma cɛ balimaw ma ka kɛ tiɲɛni yɛrɛ ye sigida kɔnɔna na yɔrɔ nafa tɛ o la donc a bɛ ɲini an fɛ an minnu y'a bɛɛ ye an ka ɲɛ ni an ɲɛna dun denmisɛnnin minnu bɛ an bolo an k'u gɛrɛ an yɛrɛ la an ka ɲɛni sira don kɔrɔ an kana tiɲɛni yir'u la cogo si la e karisa kana kuma o fɛ o tɛ kuma ne fɛ ayi kana denmisɛnnin sen don i ka ko foyi la ɲɛ dɔrɔn n'i ɲɛna dɔrɔn walahi i den mi ɲɛ mais n'i tiɲɛna sen o kelen don i den mi tiɲɛ donc an ka ɲɛ ala kama furu kama denmisɛnnin ninnu kama pour que mara bɛ se ka ɲɛ jogo ɲuman bɛ se ka sabati a bɛɛ tigi ye anw musow de ye ni anw ɲɛna dɔrɔn laɲini caman bɛ yen Seyda o bɛ ɲɛ dɛ ala k'a ɲɛ ka di an ma amina ya rabi an bɛ an kunda madame Tarawele Seyda Yindu Kulubali teliyala faranga jumɛn b'i bolo ka da Seyda Sabanɛ ta kan alhamdulilayi Seyda y'a bɛɛ fɔ hali anw sigilen min filɛ tan Seyda anw ye ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn de ye o anw ye ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn de ye cogoya si la min tɛ bɛn ne ma ne ma k'o kɛ nin na ayiwa ne filila ka fɛn dɔ fɔ kɔni n'i ma don i gasi ayi i ma don n gasi la o la ɲɛnamaya source musow don kunfɛ kuma tɛ sabu muso de bɛ bɔ du dɔ la ka na du dɔ dilan ni e nana sɔrɔ sigi bɛ du min ni du min cɛ bɛn tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ Seyda e man ka na o kolokolo i kan ka na fɛlɛ de ɲini min b'o da sa i b'a fɔlɔ dutigi la fɔlɔ e nana o min ka mara kɔnɔ i n'o de ye ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye fɔlɔ kana kɛ dɔrɔn ni ale bɔla baara la kana min kɛla kare kɔnɔ min ma kɛ i b'o bɛɛ doni k'o fɔ o ɲɛna o bɛ sigi tiɲɛ kana kɛ dɔrɔn a n'a balimaw cɛ i nana gɛlɛya min sɔrɔ i k'e bɛ don o la k'o lasama k'o rɔja fo ka taa olu o bɛɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na o t'i ka rɔli ye Seyda n'a fɔla ko muso y'a bɛɛ ye a kɔrɔ ka ca kosɛbɛ komi sigida nataw la kuma in tɔ bɛ yen sinon n'a fɔla ko muso y'a bɛɛ ye sigi min n'an b'a gɛlɛya la hali diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ gɛlɛya caman bɛ yen bi musow nɔba b'a la musow nɔba b'a la parce que anw de bɛ yen ka cɛw guider ani k'u kɔrɔ don donc fɛn o fɛn ka ɲi anw de bɛ sigi ni o ye sisan k'o lase cɛw ma fɛn min ma ɲi an b'o bɔ o la sigida kɔnɔ ani du kɔnɔ fo kabilaw bɛɛ la inshallah alhamdulillah an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'an ka foli ani waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan alhamdulillah an ka bi baro ka di wa a nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ ala de deli an ka malimatu ninnu bɔra ka kumakan sanuman minnu di ne ni aw a mɛnliko ɲuman ani k'a ta ka baara kɛ k'o nɔgɔya ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen gɛlɛya ani gɛrɛntɛjugu minnu b'an ka sigidaw kɔnɔna na an bɛ ala deli ala ka
bɛɛ lajɛlen nɔgɔya jogo ɲuman hali bi an bɛ Ala de deli ka d'a kan ni waati in na an b'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya a ma nɔgɔn fiyewu an bɛ Ala deli jogo ɲumanya la Ala k'o sabati an ka duw kɔnɔna na ani an ka denbaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i n'a fɔ silamɛya y'a ɲini an fɛ cogo min na nin yɔrɔ in na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ foli sanuma a n'a kɛrɛnkɛrɛnlen ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔ ale de ye jogoko kɛlɛ kɛ depuis kunun fo bi an b'a dɔn siga t'a la n'a ka kɔrɔfɔw kun faamuyara joona an bi diɲɛ caman kɔnɔ sisan kun tɛ an sɔrɔ an bi Ala deli sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an fa ani an karamɔgɔ sahibul jalala Asayid Sherif Usman Madani Haidara ni Ala sɔnna ma bi waati ye an ta an tɛgɛ ma kosɛbɛ an ka sigida wɛrɛw la an ka masala ye tɔ b'a la ni Ala ka jɛn o la an b'a fɔ ɲɛna ni de bɛ dan sigi an ka bi ladabu kɛnɛ na an b'a fɔ aw k'an bɛ sigida wɛrɛ nata shukran lakum wa barakallahu fikum ma assalama